Ambal ma actuel media flavor mali kono mali ko ka hang fudi bo be ma fo bismillah aga dum kibar keneka amanga bidon kibar dem ni jamana kono kibar yawi kalo saba atigale ko fe haute autorité de la communication fait TV5 mode ni ale Francis Jabarani soyi ale sigira kokura anga bukeuka agun tigara septembre kalo temeni aki fe kadaka ko kibar ya do temena aka kuna fuli diba do fe mima la barakani ani mima anga fintikala ko kuma tabala o kume talike la kana baliala anga jamana kono amtanda fe jamana na bitarata dusamul kalo tilitan samba fla ani muwannani Senegal jamana kunti ni oye Bassirou Diomaye Faye ali kunda Mauritanie faba kono wala sakata isiendo Union Africaine kabila jela umume talike kalanka omina atara Union Africaine nyema ni oye Mauritanie jamana kunti katoka wele jabi jamana ko kan kibar yow bitarata dusamul kalo tilitan samba flani muwannani kena fintigla ko we gazici muso jegulu chamana munu bora Nairobi jamana fabala wala saku ka dusuma kashigira contre les violences sexistes ka keni ni bingani wale yanye ka nyeshi musoma uga kuma kuyi ko ka muso ni boni dabla ka keni uga bolinyi muso chama jogina Nairobi dugu kono Anta Israel kabido kibar kunche Israel premier ministre ni oye beyame nitayewiye ale wele la critique la mogo nye koro bitarata do sambru kalo tilita samba fla ani muwannani ka keni jalaki munu bena aka ka foka no bi yurugu yela mako jugu ani dana ya la garali nya chien foloyi Israel premier ministre ka wele critique la mawfe ka soro abaka barala agani procès kundamne na kabini mekalo samba fla ani mugan wati nga procès kunyokari la ka keni Israel ni Palestine ka kele damne ambal na actuel media fleboro ni rebe da sigige aga bidu kibarula ama fo akambe dien wakati yere. Ce flash vous a été présenté par ETS Sistra Technologies et l'Université Bazo.